ala kana maa si gɛnfɛn kun i la walahi ala kana maa tu gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a combien de temps à Syrie fana ma sisan. Nyengoya. Et puis il a juru ina fana et puis o y'a bala ko tana mawuli fana sa. I ye wala muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ni yɛrɛ de n'i tɔɔrɔla muso bolo. Muso ko janfa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ i n'a fɔ bagan cogo di. Ni tɛ ɲini kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲin kunna ka na n'a ye. E bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di? Oh mais il va na i kan k'i lɔ ka kuma mun fɛ pour que i yɛrɛ jɔ fo da la. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan. Donc n bɛ 30 000 de d'i ma. I bɛ n ka nasɔngɔ nati. Ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. Baasi tɛ. Bari ko t'i yɛrɛ la. Baasi foyi tɛ. K'a kɛ yen nɔ. An ka presque baasi tɛ de. Ko Jalika wala fɔla n dantɛ. Ah kuma ka ɲɛ kɛ i sango kuma de ye. Kamalen kan kɔnɔ ha ne o tɛ na ci la ha. Ko Jalika le n'a fɔ n birankɛ ye dɛ. Ko k'an jɛla a la yan ko k'a ci. I ye n jɔ. E kiribiti kɛ. E la suru o ci kun. Et puis a ye sila mana na kan de la a tɛ kuma ɲɛnama fɔ n ye. Jelika la kuma tɛ kuma kuntan de ye. Birankɛ la. adamaden i mana kɛ jɔn sugu o sugu i ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔ ye i tɛ se ka kɔrɔya n'i kɔrɔkɛ nka i bɛ kɔrɔya n'i fa ye ne mana kɛ hali miseli ko filen de bɛ datugu ne da la n b'o la o de bɛ dilan ne ni Jelika ko aw jɛra ale la k'ale ci kiribiti ne kan o ɲininkali o ye baasi ye. Ne hakili la ne ye du di e ma de nge bɛ se ka du in mara sinon ne ma dɛsɛ dɛ ne ma dɛsɛ ka du in mara wa ne ma dɛsɛ ka e kiribiti yɛrɛ mara ni n ka fiɲɛtɔya. N kɔrɔ ni i b'a du di mɔgɔ ma k'a ye du mara la han et puis i ye kuma ni muso fana fɛ Jelika n tɛ manque de respect fɛ hali dɔɔni fiyewu. Ni yala et puis n bɔlen et puis n nana sɔrɔ Jelika ni muso de ɲɔgɔn na han o ye ka kuma sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ne ko n ko ɛ ye kuma la sa i y'a faamu n k'a yɔrɔ min na n k'a ye kuma la sa n ko tɛ kuma caman fɛ fiyewu ne bɛra jama ɲɔgɔn kunna o bɛra bɔ a la bɔ kɔnɔ Jelika de y'i jɔ ka kutuba jigin ne kan han n'a ka taara i ye ka min fɔ a ye bɔ kɔnɔ ye an kɔni t'o lɔn han mais a manamana ka fɔ ɲɔgɔn tɛ ne fɛ voilà ne tɛ kuma na k'a ye kuma ne fɛ fiyewu Jelika na min fɔ i ne la Jelika na min kɛ na est ce que i de b'a kɛ na ah a yi ma ɲininkala de Jelika ka min kɛ jɔn tɛ fɛn nin ye waati joli e ni Jelika de bɛ nin malangoloya kɛlɛ in na fo ka taa se i muso nali ne hakili la n'i muso nana e de bɛ kɛ maa ye min bɛ kɛ maa ɲɛnɛma ye k'i tile i ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ ne ɲɛ tɛ ko la mun ma dɛsɛ dɛ ne tɛ ko la nin dɛsɛra o ka jan ɲɔgɔn na dɛ ne tɛ se ka bɔ yen ne yɛrɛ bɛ gɛrɛ an ka sigi an k'a lajɛ e ta o ne ta o ne bɛ se k'a mara ni n tɛ se k'a mara n b'o dɔn. A na min kɔni kɛ a ma bɛn ma voilà ne tɛ muso la ten sɔnna fɛ fiyewu sata b'o dɔn ne na fiyewu muso tɛ n t'a la ka fiyewu n t'o dɔn fiyewu voilà Jelika kelen ko fa ye mun bila a kelen ko fa tɔ a kelen ko fa ye mun bila. Sɔ Birankɛ. Han. O yɛrɛ fɔlen ne ye. Ko yɛrɛ donn'o la. Mun kɛlen. Ko Jalika fatɔ kɔrɔ de ye ne ma fa ye fura ka sɔrɔ a la ɲɛ jeni ma Jalika mana to ta a bɛ na an fagalon dɔn. Jelika o bana y'a minɛ tuma jumɛn. n b'a fɔ ka. n buramuso a ɲɛfɔ sa kɛ. ni kan ko k'ale mana Jalika ye ko kunnafɛntɔ yari ne yɛrɛ kɔni dabali banne Jalika tora ka ko bɛɛ kɛ min. n kɔrɔ nin ma ɲɛ ye ani tɛ ko ye kalama la i b'a dɔn Jelika ye kuma min fɔ yan bi ne ko a ma ko i sigi fa ta fɛ ka wuli Jelika la ani fa yɛlɛ o kelen de ye nin ma fɔ ten de. ne ɲinɛ nin tɛna k'a fɔ cogo rɔ. non ne fa mana k'a la ne b'a sama ka bɔ a la o tɛ baasi ye. E ye ne ye ko fa ye o la jɔn k'a fɔ ko fa de y'a la
ayo dɔn k'a fɔ i ko fa de y'a la et puis il est sira n kɔrɔkɛ k'a fɔ ko muso kunkolo ma ɲi fiyewu ne kɔnɔ tɛrɛ ni ko e n'a i kɔnɔ tɛrɛ kali kɔnɔ tɛrɛ si sigi fa t'a fɛ ka wuli jeli ka la et puis ale fa yɛrɛ ye o kelen de ye an burankɛ ni ne m'a fɔ tɔ mɛn ka ɲa ne mana e ɲininka la ma fiya pourquoi i tɛ se ka ne ma ɲininka ka ɲɛ k'a fɔ ko k'a kɛlɛ ɲuman kan f'i de sina n'a fiyɛ k'a fɔ n kɔrɔ ko ne ko fa ye jeli ka la ne kɔni t'a dɔn mun fa ye jeli ka la e ka min fɔ k'o fana jeli ka kɛnɛ a ka kɛnɛ ye tɛ pan n'a fiyɛ la tɛ fiyewu ne yɛrɛ bɛna n ka du mara a y'a mɛn ne n'a fana y'a kɛ i yɛrɛ fana y'a kɛ fiyewu n'i m'a bolo ka min kojugu k'i la n'a fi n burankɛ ne n'a min fɔ ko ɲa t'a rɔ han ne da fililen n'a ye a sɔrɔ ne tɛ jeli ka n ka banako kɔni kalama foyi jeli ka taa jeli ka n ka kɛnɛ ni pɔpɔrɔ ye yɔrɔ bon a fɔ a ɲɛna puis na yɔrɔ a kana jɔsi yan a fɔ a ye k'a k'i sen bila na yɔrɔ la fiyewu i ka da ne la da na frontière ko k'a kana sen bila na da la fiyewu et puis na yɔrɔ a kana jɔsi o ko fiyewu muso na yɔrɔ jɔsi fiyewu e muso nana muso bɛ na i y'a yɛrɛ kɔni yan e m'a fɔ ne ye k'e muso tɛ k'e t'a dɔn k'a tɛ i y'a yɛrɛ kɔni n'i y'a yɛrɛ kɔni alihamudulilayi rabbil alamin a barika ala ye ala i ni ce pourquoi i tɛ se ka ne ma ɲininka ka ɲɛ k'a fɔ ko k'a kɛlɛ ɲuman kan f'i de sina n'a fiyɛ k'a fɔ n kɔrɔ ko ne ko fa ye jeli ka la ne kɔni t'a dɔn mun fa ye jeli ka la e ka min fɔ k'o fana jeli ka kɛnɛ a ka kɛnɛ ye tɛ pan ne tɛ baasi n ka nɔgɔ n'a fiyɛ la tɛ fiyewu ne yɛrɛ bɛna n ka du mara a y'a mɛn ne n'a fana y'a kɛ i yɛrɛ fana y'a kɛ fiyewu n'i m'a bolo ka min kojugu k'i la n'a fi n burankɛ ne n'a min fɔ ko ɲa t'a rɔ han ne da fililen n'a ye a sɔrɔ ne tɛ jeli ka n ka banako kɔni kalama foyi jeli ka taa jeli ka n ka kɛnɛ ni pɔpɔrɔ ye yɔrɔ bon a fɔ a ɲɛna puis na yɔrɔ a kana jɔsi yan a fɔ a ye k'a k'i sen bila na yɔrɔ la fiyewu i ka da ne la da na frontière ko k'a kana sen bila na da la fiyewu et puis na yɔrɔ a kana jɔsi o ko fiyewu muso na yɔrɔ jɔsi fiyewu e muso nana muso bɛ na i y'a yɛrɛ kɔni yan e m'a fɔ ne ye k'e muso tɛ k'e t'a dɔn k'a tɛ i y'a yɛrɛ kɔni n'i y'a yɛrɛ kɔni alihamudulilayi rabbil alamin a barika ala ye ala i ni ce e burankɛ o kɛlɛ bara ban alhamdulilayi an m'o fɔ n ye o kuma bara n'a y'i la kuma bannen a y'i la kuma bannen a y'a fɔ n ye wa kamalen kan kɔnɔ n buramuso a bɛ se ka taa kiribiti ni ala sɔnna ma jeli kan ala tɛmɛtɔ tɛ fili ka tɛmɛ yen fɛ yɔrɔ o de ka ɲi ayi ko fa dɔn da wuyate hali n'i b'a fɔ ko fa yɛrɛ ni jamana mari dɔrɔn bɛ n burankɛ wuli e ni m'a fɔ ni ko fa rɔ muso kan ka i cɛ de kɔ ka k'i cɛ kɔ ɲa ma hali n'i b'a fɔ ne ɲɛna ko i n'ale ɲɔgɔn fɛ wa ja o tɛ fatɔ kan i bolo ja dɛ nana sɛnsɛn bolo ka rɔbɛya ko tiɲɛ ko a bɛ gbɛlɛya dɛ i ye jɔn cɛ a ye gɛlɛya i ɲɔgɔn cɛ jama a ye na dɛ kiribiti a ye gɛlɛya i ɲɔgɔn cɛ n tun b'a fɔ sisan n'an fi fɛrɛkɛ i mana ɲɔgɔn fila kɛ n bɛ ko diɲɛ bɛɛ la kɛnɛ ka mɔgɔ minɛ n kɔrɔ k'i ka mɔgɔ fa ka ban k'a fɔ k'i ka hadamadenya i y'a fɔ n kɔrɔ ko mun n b'a fɔ a ye kɛ k'i a ka ɲi sa tɛ bɔ fɛrɛkɛ ha i m'a daminɛ i tɛrɛmɛna daminɛ o ma ne tun tɛ kuma o yɔrɔ kafiri ne de ka di ye fiyewu ne bolo ma la i farila o de ka di ye mɔgɔ jeni y'a lagoya k'i cɛ yɛlɛ i fɛ ka tulu i fɛ natɔ ni ala k'i sɔn fiyewu i mana ni caman kɛ n tɛ kɛlɛ kɛ o yɔrɔ et puis i kana fɔ n kɔrɔ k'a fɔ ko ne de ko fa jeli kala n tɛ n'o fɔ nka i jiroja min mana k'a ni ɲɔgɔn cɛ i y'a bannen dɔ wɛrɛ kana labɛn dɛ foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ i kan tɛ wa a mana tala i la ten fɛnɛ da ka tala na Jelika yɛrɛ de ka kungo fɔ ne soni kɔnɔ ne de ko n t'a la fiyewu o fa de ye da ɲɔgɔn cɛ fiyewu san pere den wolonwula ne de k'a fɔ k'a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko ne t'a la fiyewu i m'a ye an tɛ bɛnna kuma na a kɛ ten dɛ nɔn tɛ n'i ka an tɛ bɛnna kuma na dɔwɛrɛ tɛ Jelika yɛrɛ de k'a fɔ so nin kɔnɔ yan k'ale y'a fɛ parce que e y'a dɔn ko k'a ɲuman ye n kɔnɔ
I dɔn ɲalo mɔgɔw fɔ wa n ko de kama n'a minɛ i cɛ so ka fa wule koro don n yɛrɛ rɔ n ko n ye minɛ i cɛ ka na i le dɔnɔ ye kan ko kabinɛ la yan jeli ka di ɲinɛ ka don ka kabinɛ kɔnɔ a fɔra sɔrɔ n'a dabɔ a kama i yɛrɛ a b'a dabɔ a kama a yɔrɔ sɔrɔ ni et puis fan tɛ ko jali ka donnen k'a ye tɛrɛ b'i bolo kuru de k'a fara baale n'a ye sa ye ne bɔra fɔ n ko mun de kɛlen n ko fa y'i la ko non k'a bɛna ɲinɛ k'a fɔ ko mɔlo ɲɛgɛn kɔnɔ kabi wolo jeli ka bila sen sabanan ye a ma sunɔgɔ ma da mɛ min f'i ye n'a yi na ta k'a damina a da ne ma n'a ma damina a kana damina fɛfɛfɛ nɔn tɛ n burankɛ ɲɛ tɛ ko la n b'a kurun bɛɛ kisɛ k'a tigɛ i y'o fɛ i bɛna k'o fɛ n b'a fa ye a ye continue mais n'i t'o fɛ i ye ko nin bolo kan n ko ne t'a fɛ ne m'o de f'i ye ale de ka ne ye muso min fɛ muso bara bonya dɔn n k'i hakili ye tiɲɛna de a yi la muso jaranin kɛ fimanin jiramanin danga o son de tɛ fiyewu ne bi ma to n ko n'o yɛrɛ kɛlɛ la fɔlɔ ele ala kana i la kɛlɛ ban kɛlɛ la kɛlɛ kana bantu a fɔra dɔ min bɛ kɛ ka kan to kan naam n'a dɔ min bila kɛrɛfɛ kɛ pewu et puis système min falen kɔkolo disi a ye taa ma disi ani woro fila i y'o kɛ n kunna a tɔ a y'a tɔ tila ni ɲɔgɔn cɛ a banne ne n'a fa ye so tɛ wa ne bɔlen ka na so ka na ja sɔrɔ yan ka ban k'a fɔ ko ka maɲuman ko t'a darɔ diɲɛ kɔnɔ jalika in b'a yɛrɛ faga hali mana burankɛ ye san bɛɛ kisi ɲɔgɔn ko y'a fɔ ko n jɔyɔrɔ k'a sɔrɔ n ka taa la jalika kɔnɔ jalika fana ma ɲuman kɛ yan ko fa jalika jaga ele ni jalika n b'a bɔ i fila bɛɛ rɔ mɛ ne ye n bɛ la baara jaga ne ye minɛ fɛrɛ de ja ne yɛrɛ tɛ ba yɛlɛ nin tolo na nin bondara nin na ja kiri bi te minɛ fɛrɛ le ni ɲɛ tɛ kun bilen ɲɛ kɔnɔ mana ɲɛ kun kɔrɔ n k'a bura a fɔ ko n ti yan ni ma wari di a ma bɔ a fɔ a b'a na ya sɛgɛn na ni sɛgɛn la i bɛna ɲɛfɔ a b'i ka fili fara a fɔ ko ala buruni dɔ in na a b'a ko n ti yan ko buruburunin ba kiribiti ko ala wolomisɛn ba aw ni fɛ an tile nse ne fa awa kiribiti dun ne ba ko mun fɛ kiribiti wa ne fa kabi kunu kiribiti bɔlen so yan fɔ sisan ko kunu wa i jɔ dɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka e yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ dɛ e ye jɔn ye ne ye jɛnni wa kunu kɔrɔ kiribiti muso le ne e bɔra ka kuma dɔ fɔ yan sisan i yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye nkalon yɛrɛ de ye cogoya foyi t'a la ne yɛrɛ ɲɛ de ye kiribiti ye kare kɔnɔna la sisan a bɛ ka boli i b'a fɔ zon a ɲɛ su ne kan non a se ka kare ni fara dɔrɔn a tununa ka boli ka don e ko e ma kiribiti ye depuis kunna sini ne ba ne fa a ye min fɔla Bamakɔ ka yɔrɔ ja tiɲarɔ ela nin verre nin ale mɔgɔ yi dilanna k'a bila ɲɛkɔrɔ b'a mun fɛ ni n ka verre bila ka a bɔ ɲɛrɔ kɛ ye mɔgɔ yirɔ kɛ n'o tɛ ni ka mɔgɔ dilan k'a bila ɲɛkɔrɔ sira fɛ ni ma nin bɔ ɲɛla hɛn a bɛ fiɲɛ s'i ma kiribiti bɔlen so ka bi kunu an ni kiribiti ɲɛ ma la ɲɔgɔn kan e kana ko e k'o yɔrɔ bɛɛ ko kiribiti ya kiribiti bɛ kɛ yan an k'o dogo i la ko mun fɛn kɛli mun fɛ e ni kiribiti cɛ n y'a faamu e ni kiribiti aw bɛɛ ye mɔgɔ sugu kelen ye mun fɛ e ni kiribiti cɛ i tulo dayɛlɛ k'an lamɛn n bɛna kuma min f'i ye i tulo dayɛlɛ k'an lamɛn kosɛbɛ i b'a fɔ a ye na ko n ye baara sɔrɔ sisan ko n kɛra juge de sisan mun fɛ n'i k'a fɔ a ye na ko n ye baara sɔrɔ ko n kɛra juge de sisan zizi mun fɛ ni sariya fɛngɛ ni wa sariya ɲɛmɔgɔ i y'a faamu mun fɛ ni kiribiti cɛ mun fɛn n'a cɛ wa i b'a ɲininka o la yen nɔ komi e bɛ k'i da ko ka tɛgɛ i b'a fɔ ko ayi i b'a ɲininka o la i b'a fɔ a ye ko yanni sini cɛ ko ne ko sini ni ɛri ni n ka wari ma sɔrɔ n tɛgɛ ni n ma datugu a ye Konatelaka ye yɔrɔ o yɔrɔ a k'a fɔ o ma pu ɲamɔgɔden tatɔla filɛ nin ye ne ye n ta fɔ ka taa a b'i n'a ni ɲɔgɔn cɛ non ne taara kiribiti bolo fila ya o to sa kiribiti ne ya sa kiribiti naba min ka fɔ i y'o mɛn cɛ kan k'ale sariya bulon baara ɲɛmɔgɔ b'a la ko n zizi ninnu fɛ ko n zizi
k'ale walu k'ale kɛlen o ɲɛmɔgɔ ye k'ale tɛrɛ o kalan na k'ale banna o kalan na k'ale kɛlen o ɲɛmɔgɔ ye kiribiti ko n'i ma wa a la wari sara k'ale bi datugu o t'i wotɔri filiya fama mana mɔgɔ datugu yan san kɔni i tɛ hali su tɛ i la kiribiti i tɛ wari na wari sara i de ka firi jɔn de ka f'i ka kala wari ne la kiribiti ne kɔni sanna yɛrɛ tɛ bamakɔ ayi a ka fɔ i ka kala juru ne na nin la foyi tɛ ne la a la foyi tɛ ne na ne ka n dugula de parce que ni ma n duga ten kamalen kelen ko ɲamakala de so kɔnɔ yan a ye mun de la kuma bɛɛ de wala bon a ka ɲa a m'a fɔ ko sini de a m'o de fɔ la bon a fɔ a ka sini n b'a datugu ne m'a datugu i k'a fɔ ma ko ɲamoden de ko tɔ filɛ ala sabari kɛ ni e m'a fɔ ko delikɛla wa e m'a fɔ ko delikɛla wa ko delikɛla ni a tɔ de ko Kuyate bɛɛ de y'a welela ko Kuyate yan a ka tɔ jumɛn de f'u ye ko Konate ɲamoden ni tɛ fiyewu n tɛ Konate fiyewu ni a bi jeli Mali jeli bɛ ja ka bɔli nin de y'o tɛ fiyewu kiribiti nin de y'o tɛ fiyewu a dun ni i furunfurunna i y'a fɔ ko fatɔ nin tɛ foyi kunna et puis i ma fɛn a ɲɛna ne na fɛn a ɲɛna fo mɔgɔ min ɲɛ ma ɲi yɛrɛ fiyewu n'o tɛ a tɛ se taama la o a ɲɛ ma ɲi fiyewu nin tɛ foyi kunna yan ni bon n bɛ nin datugu hɔn n'ala k'i sɔn fiyewu kana datugu sa hinɛ m'a fɔ k'a ɲɛ tɛmɛrɛ i la Alahu akibaru ni ma nin datugu sini k'a fɔ ma ko ɲamoden de ko filɛ sa a pɛrɛnsi fa ye sabari sa i sabari sa et puis bila ko de et puis kana manque de respect muso ɲɛna k'a fɔ ko kala juru ne la ala juru jɔn na e m'a faamu a nali fɔlen kɔni kɛ o de y'ale la ala pɛrɛnsi fa olu ko a tɛmɛtɔ ye olu ko k'i bila kɔrɔ na n tɛrɛ bɔ kɔnɔna yan k'a fɔ ko n ye 10 000 d'a ma o la ne bɛ 10 000 d'a ma o la sura fana ye kɔrɔ ye sura an ka ɲɔgɔn kun sura maki cogo da la sura et puis a bɛ jɔ ma et puis sunkuruba de k'a minɛ maki cogo kɔnɔ han et puis ne de k'a bɔ bolo la han ne de ka i wali yala la sura ayi non ne tɛ wali la papier ko de la makida la maki le papier ko ɲɛna n ka kamalen kuntani sa la sisan ale de ka tɛrɛ makida la ye ne bɛra o tɛrɛ makida la ye ne k'a tɛrɛ kamalen ni bila kuro ni sunkuruba ye de bolo o ye k'a gosi ne de ka 5000 sara darasi 5000 k'o sara k'i labila ɲala tan ɲala i mana fɛn fɛn suruku kɔ dɛlɛn na o fana y'a dɔ de n'i ma fara maki la n'i ma fara la m'a f'i ye ko nana kama ka bɔ i y'a fɛ ka fɔ ko ne nkalon de minɛ i y'a bɛɛ kɛla n y'a bɛɛ kɛla sata Birange Birange jɔn y'a bɛɛ kɛla a tɛ nin ayiwa a n'a b'a bɛɛ fɔ sisan e t'a ka ɲini ka tɛmɛ a dama n'a f'i ye ko n tɛ bisigi kɔni an y'o bɔ a rɔ Bamakɔ sigi nin k'an ten dɛ Bamakɔ sigi tɛ kɛra bisigi la dɛ ne yɛrɛ feere ka ɲa mun ka nin k'a fɔ k'i ka bisigi don na i bɛ n faga n feere ma jɔjɔlen ka ban ka n'a tɔ na se bon n natɔ de ma et puis kamalen fɛn b'a bɔ a fɔ ko n bara wazi bolo ma ko n ti yan mana sɛgɛn dɔ fɔ la a fɔ ko n ti yan ni ne ma fɛrɛ kɛ n yɛrɛ kɛ et puis so min bɛ ne la wari u b'a ban so de kɔnɔ i yɛrɛ fɛnɛ dɔ ni ala Nanga koni kora sunguru ni ferete bayala marayisa nanga koni kora muya ako mugele ina na muya ke fana sa muni joti du gafie ni mo ko dikele de fo wana mo nyife ina na muya ne kaso o ko ntela si yod ma wala ai fira si yod ko jenere botoro nta tora du esi le ka tewli et puis ki boto le tudi ni ba fi wona bi la boa de boto de si yod ma ye boni si ka tewli ai matala ki ti na ga ke fiya ni ta fi ki reso nga so yan retu abo awo mi ke na do yin na wa mi ke yin na wa na mu do le ka ni kai me ya no ni muso na ki bi ni muso bla le fa kala ka ni la jaba ka ni ra kiya mo ke non branya mana kan me be ma min da ne krojo e bi na mu ni ne ka so antu sa kribiti akanya no ne bi nyai ha bo ato kuma mi enfa nyo fie ba kwala mfana bi nkale kansie mo ke bi wono plan wo vla sura krojo ndesi bara ko fi wala ato kuma mi enfa nyo foye o tam ni ko krojo wallahi mbiri no mbi ta mi la
docteur qu'on a qui mis. Très bien. Pay. Kira day mo ke bugulum dal wulum la mane. Yere faraka. Ni bibora la ni I dunani ka tout à fait. Jangwan ki mine ki fra. Euro anglais. To yen si na huni na bakki. Malam kulu. Abi ki dia obe fo bi. Ini ki folo. I dana tigɛ kira foli kuntagala jan ne ye I bɛ min nɔfɛ o fɔ sa. Bon il est frère qui dusu la bon ni mi dusu ma da an tɛ ɲɔgɔn faamu la o. Min don a fɔ. Il est qui jama ɲama minɛ ne fana ma jama est-ce que an ye ko ɲɔgɔn ka so ɲɔgɔn na. Ni jama t'i ju tigɛ I bɛ juru bɔ so sisan e bɛ jama cogo di jama yɔrɔ b'i la yan I fa ka so yan I fa ka so ja ye a ka du filɛ yan fɛ I kɔrɔkɛ ka du taa ye I faso bɛ Wosolo taa ye Wosolo n'o manamana ko ye n tɛ dɔgɔya ka so dɛ n b'o f'i ye. Okay nya kai ijo ha ne le jota la fi ko rete ha ila kamale to bron kono Mohamed wala abra ko do kena mabe mafi ay munge bon abra won na famille ka wa mag de respect dan kan to fe ka mang de respect dai ka I ka famille ibra wa duti tera abara ka wa muso sore ka wa mana kan fa muso yi. Ça, c'est le manque de respect. Ni dutigi b'a dɔn k'a fɔ ko respect ka da a ka dugu kɔnɔ I man ka mɔgɔninfin kolankolon ta ka mɔgɔ wɛrɛ sɛgɛrɛ a ye mun de kɛ mun tɛmɛna o cɛ n b'a fɛ k'o fɔ a ye quoi. Bilakoro doni nabɔ kɔnɔ ka wa fɔ muso ye ko ala wuli ne la. Jɛn ne bilakoro ye. Mohamed. I bɛ se k'a fɔ a ye ko bilakoro I b'a dɔn Mohamed mɔgɔ min yan ne mɛnna ka f'i ye k'i kana mɔgɔ dɔgɔya mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye mɔgɔ ye ani mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye k'i dɔgɔya n'i y'a dɔgɔya a ma ɲi ma quoi a ye mun de kɛ. Ka wa fɔ muso ye ko ala jure de la ko ne m'o sara ya de sini cɛ k'aw wata ne ye commissariat an cɛ dama kan ka kuma min fɔ I ala mina ka wo fɔ musokɔrɔ de est-ce que o ka ɲɛ Kiribiti nin ye barabila foli fɔlen nin sisan Kiribiti ala de b'i bɔ e tɛ Mohamed dɔn ne mɛnna k'a f'i ye k'i kana mɔgɔ dɔgɔya yɛrɛ ma Mohamed cɛ min ye bi Mohamed ye procureur de la République de Mali juge bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba de don kira sigala o de kalan kɛ a nomera jamana ɲɛmɔgɔ y'a nommé ka ko ye ala tɛ kalo kelen bɔ fɔlɔ n'a ko k'a b'i don kaso la kaso bon bɛ bi kan bilahi fɔ safuru la safurula ko b'o la non ma ɲi ma fiyewu quoi ma ɲi ma fiyewu ni ala n'a fɔra ko a wele fɔ ladire ka ye k'a fɔ Wosolo ka fana ye k'a fɔ ko non ko ne bila ne kaso la wari ko affaire la non ça c'est pas bon n kɔni bɛ min f'i ye non a mɔlɛ I bɛ fɛn fɛn kɛ e ka ne lamɛn I bɛ fɛn fɛn kɛ I bɛ boli ka bɔ sisan I bɛ taa nɔfɛ I bɛ t'i majigin k'i da ye walahi Kiribiti ni m'o kɛ ni Mohamed ye kuma o kuma fɔ a da la bi k'a b'a kɛ a b'a kɛ hali ni Mohamed ko k'a bɛ ne yɛrɛ don kaso la bi a bɛ se ka n don kaso la walahi n kɔni bɛ min f'i la faama don dɛ ni m'i kɔlɔsi bilahi Kiribiti saraka fali bɛ ɲɛsuma ni e ye sigida in na yan ko ne boli n ye boli ka wa yɔrɔ jumɛn n kan ka boli ka n'a yɛrɛ nin i b'i ka bana fura dɔn comme il est la petite de il est la petite de tɛ ne ka petit dɔ kɛ bon kuma fɛ o de ka di ye ne bɛ se ka kuma fɛ nka b'a la dɛ k'a ye nin kalo in d'u ma fɔlɔ ko n ye patiente fɔlɔ k'a ye kalo nin diya n ye patiente fɔlɔ ka nin kalo d'i ma e k'i patiente e bɛna sara waati jumɛn bon n tɛ se waati fɔlɔ mais nin kalo in a ye nin mɛ n ye patiente fɔlɔ ne kɔni b'a dɔn i tɛ dɛsɛ a la fiyewu ayi ne kun tɛ dɛsɛ a la bon n y'a fɛ i y'i miiri I ni ne kɔrɔla jɛ ɲɛ ma cɛ bila jɛ tɛ ha jɛnɛwolo de jɛ tɛ fiyewu muso bɛ dabali bɛ a kan k'a fɔ ko non k'ile bɛ da don ko la ko ɲɛtɔ de k'ile bɛ da ko la ko tiɲɛtɔ de bon n bɛna min f'i ye voilà jɛnɛwolo y'a sugu la fɛn tɛ fɛn bɛ don kɛ n'a sara ye o cɛ Mohamed bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ tribunal yɔrɔ min na a yɔrɔ ka jan bon pour le moment ni wari bɛ sɔrɔ I bolo i b'o attends ça c'est 10 000 francs non ni dɔ kun ye n kun m'o fara kan mais ni de n kunna ça c'est 2000 2000 d'accord problème t'a la voilà frère kɛ ɲɛ mais ça c'est pas nin tɛ juru ye ala n kɔrɔ même et puis hali nin tɛ ne kan ka wari di le ma i y'a lɔn min na d'accord
i y'a fɔ cogo min na voilà ala barika la a bɛ komi nin ko in banna ka ban yɔrɔ i ka kasuladenw banna bi i ɲa la ni bɛ min f'i ɲɛna o kɛra ko yɛrɛ wolo selaman tɛ bololaman tɛ ko du bɛ jugadu fila o bɛ yen fewu ne mana min fɔ Mohamɛdi ye a bɛ baara kɛ n'o de ye jamu duman o sera jamuko la ne ba taara den tɛ jamu dɔn wa ko ne jara Sankara kan ni balasi gala Konte jara Sankara kan wallahi uru sama wallahi ile de wallahi ibji ni kuma wari in bɔ ka di ne ma ko n ka bila n kun i da ye kuma min fɔ sisan n bɛ wari lasegin ma wallahi ni ala ni ma jamu kan de ka di ne ye kojugu ni fɛn bɛɛ lajɛlen ni ne ma jamu o de ka di ne ni fɛn bɛɛ o bɛ ne ka hɔrɔnya de sigi ɲɛ n kɔrɔ i b'a ɲɛ ye mande kuma bɛ tɛ fɔ la o cɛ n k'o le fɔ i ye mande bonda 100 ani bonda 70 mande kuma kan 55 o de mande jeliw da k'a fɔ bon i bɛ tan ta ka na ni ay mara yan i bɛ ye mande kɔnɔnaka i ka hɔrɔnya dɔn hɔrɔnya fɔlɔfɔlɔ ye kɔnɔnakaw de ni ala kiribiti hɔrɔnya fɔlɔfɔlɔ de ye i jata faden tɔɔrɔ non i bɛna nin kɛ a bɛna diya ɲɛfɛ walahi i yɛrɛ ko mɔgɔw da kɔnɔ kuma y'i farikolo halala dɔ de ye o bɛ pɛrɛdi la dɔrɔn i tɛ ko bɛrɛ tɛ o kiribiti kuma fɔ ne ye hɔrɔn ye i ye n ka hɔrɔnya lasegin nka n yɛrɛ wari n b'a bɔ ka d'i ma a ka ɲi kɔrɔ n kɔrɔ ka ɲi n b'a d'i ma n kɔrɔ n b'a d'i ma puisque ne ye hɔrɔn ye walahi ni ne ma jamu a bɛ taa gun fo n bɛnbaw la yɔrɔ fo n bɛnbaw cɛlama tɛ bololama tɛ Konte jara Sankara kan Konte jara walahi ire b'i ban mɔgɔ de y'i ban ire b'i sɔn mɔgɔ de y'i sɔn Konte Mohamɛdi n ko banna n bɛna kangari da Mohamɛdi a k'i to yen kalo 6 cɛ n b'a fɔ ka san 1 da i ye i ko di fo ka ɲɛ Konte i bɛ se ka wuli ka taa ni ala k'i sɔn ma ni ala k'i sɔn n kɔrɔ ko ta kɔfɛ koyi ne de ma f'i ye e ye majamu min da ne kan ne de b'a dɔn problème t'a la te ma mun fɔlɔ ayi te ma bɔ fɔlɔ n bɛna te kura de k'a la sisan et puis n kɔrɔ i la fɛn bɛɛ ka ɲi i ye ni ala cɛ i y'i kale ala la k'a fɔ k'i y'a kuma ban ni Mohamɛdi yeli de ka gɛlɛn ne bolo n'a fɔli ye i bɛ ka ala kabila la k'a fɔ k'i y'a kuma ban n'a ko t'a la ne de ko i ye ne ka kabila tanoni min kɛ n ko diyara n ye ça c'est bien mais i ye n ka kabila tanoni min kɛ o diyara n ye i ye n bɛnbaw tanoni min kɛ o diyara n ye oui o bɛɛ de ye mais n kɔrɔ kuma dɔ y'i bolo k'o f'i ye o jumɛn n'a tɛ k'i ma juguman ye kiribiti kana na yɛlɛma ni ye tuguni dɛ i ye nɔsi de a kɔni to yen sa kuma min bolo k'a f'i ye n kɔrɔ an ye ko bɛɛ la kuma bɛɛ n'i ye kuma la i y'a fɔ ko n bila kurun i y'a fɔ ko n ye n ju ta sisan kuma dɔ bɛ ko ne ye n ju ta bon n t'a fɛ i ye n ju tɔ fɔ i da la ne ju ka bon i da ma fewu kiribiti kiribiti e kɔni o to yen fiyewu o kɔni o to yen fiyewu ne ju ka bon i da ma fewu kiribiti voilà i kana fɔ ko n ju fɛ n t'o fɛ fiyewu i t'o fɛ an y'o den tolo ma ne ju a banna pewu komi ne y'a f'i ɲɛna n k'i tɛ dɔn n k'i ye nɔsi ye tiɲɛ don i ye ne majamu a diyara ne ye puis i ye 2000 min di ne ma ne ye 2000 in lasegin ma ne hakili ye hɔrɔn ye jaa tɛ hɔrɔn ye e bila kɔrɔ de n b'a fɔ hali sini e de bɛ kale k'a fɔ i bɛ kale k'a fɔ ko mais komi i bɛna de i b'i ja k'i hɛrɛ tɛ don i da koyi ni jamana dɔrɔn i bɛ kojugu de kɛ i kɔni kana fɔ ko bilakoro fiyewu e ye bilakoro de ye e bɛna mun de kɛ ne la sisan e ye bilakoro de ye i b'a fɔ bilakoro mana b'a fɔ ko pi dɛ n'i ko pi n b'i fɔlɔ don i nun na n b'i kaya bɔ k'a don f'i nun na ne ko bi de ma b'a fara kan fɔlɔ bilakoro ne ko bi de ma n'i ko i seginna ka ba don i dɔrɔn don f'i nun kɔnɔ n'i ye ba fara kan n bɛ n bolo don i nun kɔnɔ f'i bɛlɛ i tu ta ka bɔ n ka so dɛ n'a tila n ye hɔrɔn ye n'o don ne yɛrɛ da t'a kuma la tuguni a fɔ ko c'est fini kana fɔ n ye ju ta fiyewu c'est fini voilà n tɛ n da don a kuma la komi ko k'i b'a fɔ k'i panse ni ye ne de k'i ma ko kɔnɛ yan i ne de ka fɔ k'a fɔ k'i y'a kuma ban o kɔrɔ k'i ka dɔn ka tuguni ka bɔ n ka nin ye yan ayi non i donna ka bɔ nin ye de an y'o kuma bara ban ne de ko i kana fɔ i kana nin fɛ o de ma nin ye moi dutigi nana kɔfɛ la sɔrɔ ka ɲɛ den ye ne bolo muso ye ne bolo i kana mana k'a fɔ n ye fiyewu quoi o ma nin ye fiyewu cɛ e ma den t'i bolo ka muso t'i bolo ka tila ka wuli waliden nɔfɛ bɔ yan nɔ wa donc ne kɛlen t'o ye e ma bɔ alimami fɔla ko denmuso nɔfɛ yan donc alimami fɔla ko denmuso bon ne bɔra o kɔ i ma min denmuso f'i ma nin jɔn de ka kɔn dɔ la to de kɔrɔ kan ko jiri dabila jiri i y'a dabila sɛgɛ ka tuguni ni cɛ ka sɛgɛ kan ni kulusi yɛrɛ bɔ sɛgɛ kan bila ko e ma kolo la kana fɔ bilakoro e bilakoro i ko ko n'i y'i cɛ dɔrɔn ma se i b'a dɔn ko ko bɛ senna
Ni ta ma se ko ko bisina. Ngula. Ni ta se ko ko bisina. Ngula. Ni ta ka bo so bo. No do bo. Bo so. Ni ta na. Mi a to shi kungo. Me mo me di wole. Ni el kungo me kan da mo me ga ki toy. A ki toy na ti duro ka so la. La kuro. Ni mun ko so ai. Kini mi do mo ka boni kuma be. Ora to ta fika riswa. Ni ya riswa kuma abila doni bla kuraika. Mina mo me do ko na sura ke do ka sura. Ne do na ka sura ne mo do ka sura ti reso.